Emmanuel Macron Je crois qu'on a oublié de nous dire merci. C'est pas grave, ça viendra avec le temps. L'ingratitude, je suis bien placé pour le savoir, c'est une maladie non transmissible à l'homme. Mais je le dis pour tous les gouvernants africains qui n'ont pas eu le courage vis-à-vis de leurs opinions publiques de le porter, aucun d'entre eux ne serait aujourd'hui avec un pays souverain si l'armée française ne s'était pas déployée dans cette région. Ferme-moi. Nin kuma yɛrɛ kɛra sababu ye ka jamana caman fitini kɛrɛnkɛrɛnya la Tchad b'o la n'olu yɛrɛ communiqué kɛ ka yira k'a fɔ ko nin kuma in ma diyaw ye cogoya si la. Le gouvernement de la République du Tchad exprime sa vive préoccupation suite aux propos tenus récemment par le président de la République française Emmanuel Macron qui reflète une attitude méprisante à l'égard de l'Afrique et des Africains. O tɛmɛnen kɔfɛ Sénégal premier ministre ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko nin kuma in digir'o la kosɛbɛ. Ousmane Sonko n'ale yɛrɛ ye Sénégal premier ministre ale yɛrɛ ye communiqué dɔ kɛ a ka page kan kɛrɛnkɛrɛnya la k'a yira k'a fɔ ko nin fɛnɛ ye hakili dɔgɔya ye ka se Faransi ma dɛ ko sabula ko n'i y'a mɛn ko Faransi bɛ yen bi bi in na ko o sababu bɔra farafinna kɛlɛkɛcɛw la minnu ye première guerre mondiale kɛ ka deuxième guerre mondiale kɛ ko sinon ko n'o olu kɛlɛkɛcɛw kun tɛ olu farafinna kɛlɛkɛcɛw kun tɛ ko san kun b'a sɔrɔ ko Faransi tɛ ko Faransi kun bɛ wele ko Allemagne. Aw ni ne an bɛɛ jɛra ka ninnu kumakanw mɛn aw yɛrɛ fɛ Emmanuel Macron a ye nin kuma min fɔ est-ce que nin kuma ninnu yɛrɛ ye kuma sinsinnen ye aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn est-ce que nin kuma ninnu yɛrɛ nin tɛ jo di kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES mɔgɔw ma wa?